yɔrɔnin bɔ a la. Zime. Kabako muri. Lajɛbaga Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sɔgɔli bɛ Fefula Media bɔlɔlɔ sira fɛ nin wagati la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min y'a silamɛya foli min y'a salamu aleykum warahmatulahi taala o barakatu an ka foli b'an kanubaw ye an ka foli b'an lajɛbaw ye cɛ min sɔgɔli b'an na Mali kɔnɔ muso min sɔgɔli b'an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan denmisɛnnin ni maakɔrɔba fɛn fɛn sɔgɔli b'an na an ka foli b'a ye min y'a silamɛya foli ye min y'a salamu aleykum warahmatulahi taala o barakatu a b'a kɛ émission Madi kɛnɛ kan min ye dɔnni kɛnɛ ye min ye fayida kɛnɛ ye min ye mago dilan kɛnɛ ye n y'o de fɔ diɲɛ dara dɔnni diɲɛ bɛ wuli dɔnni o de y'a to an y'an ka wulikajɔ sabati dɔnnibaga nɔfɛ sabu ni ala maa bɛ mago la bi a mago bɛ dɔnnibagaw de la o de y'a to an y'an ka ɲɛnɛmaya bɛɛ sɛmɛ dɔnnibaga nɔfɛ tugu la o de kama bi an wulila ka se an ka belebele dɔ ma dɔnnibaga belebeleba dɔ ma mori dɔ ma ala welela dɔ ma médiateur dɔ ma jɔn ni ala cɛla la bi an wulila ka se a ma min ye Sheikh Mamadu Kuma ye Sheikhu salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. O de basi la dan yɔrɔ ba. Alhamdulillah Sefula. A kɛra fama ye. I ka kɛnɛ. N b'a la tanu I n'i ka cɛdenw. Nba. Ani baasi t'aw la. An b'a la tanu kosɛbɛ. Nba. Alhamdulillah. Kuma a ka d'an ye lajɛbaga bɛ Mali kɔnɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la kuma i tɛ maa dogolen i bɛ cɛsiri min na dɔnni kunnakun kan a dogolen tɛ i ye maa caman mago dilan ka maa caman bɔ gɛlɛya kɔnɔna la kuma i kanubagaw ani i ye maa min mago dilan k'a kɔrɔ ani i bɛna maa min mago dilan sisan o ɲɛ b'i la a ka di i ka folikan dɔ ɲɛsin an b'a fɔ a'uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahil qail هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون بل لا يستوون وأصلي وأسلم على أحمد البشير النذير الداعي إلى صراط المنير وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد النعم الله إلى يوم النشور وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. الحمد لله سيفلا أنكلي كوفي كتنغينا على في كوشيتاني ما أمي على تنو على موني تنو كاكا تنو ببمي على منا وكوفي أمي سولي كاكايا مصطفى كا أنا سودي سنمو أنا كصحابة نيومو ani minnu sɔnna ka fara olu kan ni baara ɲuman kɛ fo ka taa se alikiyama don ma yarabi ani filɛbaa jama la k'an bɛɛ lajɛlen o la amina rabi o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ diasporaw fo ka tila ka maliyɛndenw fo lajɛbaa ani lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ni waati in na barika da ne ni émission ninnu sigira mɔgɔw bɛ sigi k'a makɔnɔ ka u ka hamiw jira an na yarabi hami bɛɛ lajɛlen dilanbaa ye ala de ye ala ka an ni o hamiw dilan amina rabi jɔrɔna ko fɛn fɛn b'u la diaspora mɔgɔw minnu bɛ diaspora la minnu bɛ Mali kɔnɔ yan diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kanubaa bi yɔrɔ yɔrɔ farafinna kɔnɔna fo farajɛ la bɛɛ lajɛlen b'u bɛɛ fɔ k'u barika da nin waati in na o kɔfɛ Sefula an bɛ tila ka dugawu caman ɲini an ka karamɔgɔw fɛ an ka karamɔgɔba ninnu ye minnu b'i ka page sanfɛ fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ a sanfɛ an tɛ tɔgɔ fɔ n'i k'i b'i farikolo yɔrɔ dɔ tɔgɔ fɔ i b'i yɛrɛ nɛni donc ninnu bɛɛ lajɛlen de ye an ka nɔɔrɔtigibaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen de ye an ka karamɔgɔbaw ye ninnu bɛɛ ye dɔnnibaa bɔnnaw de ye a bɛɛ ye dɔnnitigi a bɛɛ ye nɔɔrɔtigi a bɛɛ ye kodɔnna ye a bɛɛ ye sengolabaw de ye an b'u fo ni sigiyɔrɔ in na k'u barikada ka dugawu k'u ye ka tila ka dugawu belebeleba ɲini u fɛ ni sigiyɔrɔ in na yan k'a fɔ an sigimɛ yan kumakan na ni dusukun fɛnɛ ye an sigi mɔ u fɛ a bɛɛ lajɛlen na ni ala ka diɲɛ an b'a fɔ maaw ye bi an ni Sheikh Mamadu Kuma de bɛ ɲɔgɔn fɛ lajɛli an bɛn'o bolo da min ye filɛli ye mais yan'o cɛ an bɛna kuma ɲininka dakuru ɲɛ kelen fɛn dɔ la kuma an y'a mɛn k'a fɔ i ye mori kuma moriya yɛrɛ ye jumɛn yan'an ka don filɛli kɔnɔ maa k'u labɛn nɛgɛjuru sira 00223
74 48 36 42 mamura alhamdulillah sefula ni ye ɲininka nin kuma na a kuma kun t'a ka jan komi a kun t'a ka suru n'i ko mɔrɛya dɔrɔn mɔrɛya bɛ tali kɛ fɛn mun na dɔrɔn o ye dɔnni ye n'i ko mɔrɛya dɔrɔn i ko gindo parce que a kuma yɛrɛ masdaru belebeleba de ye dɔnni ye dɔnniba n'a fɔra ko dɔnniba o ye kuma masdaru ye o y'a belebeleba ye mais dɔnniba in na mɔri fɛnɛ bi bɔ o la parce que mɔgɔ tɛ se ka mɔrɛya kɛ n'i ma kalan maa tɛ se ka mɔrɛya kɛ n'i ma kalan f'a ka sɔrɔ i kalanna de i tɛ se ka kɛ mɔri dafalen fiyewu f'i ka kalan donc ale fɛnɛ bi ci ka bɔ dɔnni de kɔnɔna na o de la an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen Segu jamana kan n'o de ye karamɔgɔ Agib Soso Ala ma jɛna ka bɔ a ma a ka kumakan dɔ bɛ yen a ko bayanu ka ɲɛnama minɛ de ye sirru ye n'o ye gindo ye parce que n'i ye bayanu dɔn ka ban sirru bi komi e bolo ji soli ka di yan ka min bayanu ye jumɛn voilà o de ye dɔnni jɛma ye kɛnɛkan ta kalan yɛrɛ jɛlen kalan jɛlen bɛ maa min a bɛ fɔ o de ma ko bayanu donc dɔnni dogolen o arabukan de ye ko sirru sirru bi maana o kɔrɔ de ye gindo sirru yɛrɛ kɔrɔ de ye ko gindo donc mɔri ti dɔwɛrɛ ye o de ye gindo yɛrɛ tigi ye mɔri ti dɔwɛrɛ ye mun ye ala welelaba ye mɔri ti dɔwɛrɛ ye mun sɔnmɛ ala ye ala fɛnɛ sɔnna min ye parce que i ka nin kuma ye kumaba de b'a kɔnɔ ala yɛrɛ y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko cogo di a ko summa awrasna alkitaba allazina istafaynahum a m'a fɔ mɔgɔ ka whatsapp to yen mɔgɔ min bɛ weleli kɛ u ka vocal kɛ whatsapp kan u ka appel to yen whatsapp kan summa awrasna alkitaba allazina istafaynahum min ibadina a ko an ye kitabu an ka dɔnni kuranɛ dɔnni an y'a tiɲɛ di mɔgɔ ma ala ye mɔgɔ yɛrɛ minnu sugandi k'a fɔ an bɛ fɛ k'a tiɲɛ di olu ma donc k'a f'i ye dɔrɔn n'i ye mɔgɔ ye k'a bɛ dɔnni golo kan ala ka sugandili dɔ de b'a tigi fɛ ala ka yamaru dɔ don a kɛra a ka base ye sirru ye bayanu foyi t'a la ala ka yamaru dɔ don a ka kɛ a bɛ bayanu dɔrɔn kɛ mais a ka sirru ko tɛ kɛnɛ kan ala ka yamaru dɔ don donc o de la dɔnni yɛrɛ kɔnɔna na dɔnni yɛrɛ kuma kɔnɔna na o tɛ kuma fitinin ye mɔgɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko dɔnniba a bɛ fɔ o de ma ko kabakomɔgɔ maa min bɛ wele dɔnniba ni kabakomaa bɛ diɲɛ kɔnɔ o tigi de don ni maa bɛ diɲɛ kɔnɔ farati bɛ maa min na o ye dɔnniba de ye ala y'a kɔfɛ parce que a ko tɛ kuranɛ kɔnɔ tuguni a ko al ulama'u warasatul anbiya'i ko dɔnnibaw k'olu de ye nabi ɲumanw tiɲɛ tabaa ye u m'u tiɲɛ ta nafolo la u m'a ta mobili la u m'a ta diɲɛlatigɛ fosi la mun ye nafolomafɛn u y'u tiɲɛ ta dɔnni de la ani ala ko jɔyɔrɔ i y'a faamuya o de la alakira ko ten sallallahu alaihi wasallam a ko al ulama'u umana'ullahi ala khalqihi wa hum bihim za'im a ko dɔnnibaw olu de ye ala ka homme de confiance ye dugukolo ka dafɛn tɔw kan wa garanti de bɛ ala bolo n'olu ye dafɛn tɔw kan k'a fɔ aw de kan k'u garanti o de la dɔnnibagaw de bɛ ka danfɛnw garanti ala bolo parce que ni se kɛra ye minnu bɛ yen n'olu ye dɔɔni kalan munna aw m'a ɲɛfɔ munna e y'a kalan k'a ɲɛdɔn munna i m'a ɲɛfɔ o bɛ ta ka bila dɔnnibaw de kan donc mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn min na dɔnni ko binna kun kan o bɛɛ bɛ tɛmɛ dɔnnibaw de tɛgɛ kɔnɔna fɛ o tuma dugukolo f'i ka da la k'a fɔ ko dugukolo aw taadon minnu b'a la n'o ye dugukolo yɛrɛ minɛ ni fɛn minnu ye o belebeleba fanba de ye dɔnni kɔnɔna ye dugukolo yɛrɛ sɛbɛnnen bɛ dɔnni de la o de wala dugukolo sɛbɛnnen don dɔnni na mais aw taadon minnu bɛ yen n'o de ye bɔlɔ minnu kɛmɛ ka dugukolo minɛ o de ye dɔnnibaw yɛrɛ ye o de la a tant que ni hasidiya ma cari jɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hɛrɛ tɛ tigɛ fiyewu
ولا الله كرا كوتي صلى الله عليه وسلم قل لا يزال الناس بخير ما لم يتحسدوا ako mɔgɔw ti wuli ne ka davio fɛ ne mandenw ti wuli u bɛ hɛrɛ la funu nana hasidiya cari u ni ɲɔgɔn cɛ hasidiya mun ye dɔnnibaa tɔgɔ tiɲɛ dɔnnibaa buruja ɲɔgɔn buruja ka sɔrɔ hali min ti dɔnnibaa ye ka ɲɔgɔn danbe tiɲɛ et puis kunsi t'a la koyi hasidiya jɔyɔrɔ ɲini se mun bɛ karisa ye o hasidiya n b'a fɛ a ka tiɲɛ o dɔrɔn ko n'o cayara dɔrɔn ala fana b'a ka hinɛ tigɛ kuma bɛ kɛ bɛɛ bɛ boli i ta nɔfɛ ala kira y'o de fɔ sefula n'i ko dɔnnibaa dugukolo kan mɔgɔ mun bɛ yen n'o ti dɔnni kuma dɔn ale ye kalanjɛ de kɛ ale ma don siriw kɔnɔ a ti siriw ɲɛ dɔn o tigi yɛrɛ tɛ se ka wele ko dɔnnibaa o tigi tɛ se ka wele ayi parce que ala ma kira foyi ci f'i k'a sɔrɔ a ye dɔnni jɛlen mun di i ma a tilala ka siriw far'a kan parce que ni siriw in tɛ diɲɛ ko min na ko in yɛrɛ ti ɲɛ o gindo dɔnni f'i k'a sɔrɔ gindo dɔ de bɛ yen parce que nabi ɲuman fɛn fɛn cira don min na nabila ye musa ka mɔgɔw ko a ma u ko k'olu ti ji fosi fɛ bi ko f'a ka bere kɛ ka kulu bugɔ ko diɲɛ 12 ka bɔ kulu la olu bɛ min o ji de la bi mɛ n'a sɔrɔ ko musa tun bɛ yen mujarradan ala ma kabako foyi d'a ma est ce que o don kun tɛ tigɛ a la wa diɲɛ fɛn fosi tɛ ko ala y'a jigin gansan kuranɛ aya kelen tɛ kuranɛ kɔnɔ ko ala y'a jigin tɛ fu jigin kun b'a bɛɛ la kuranɛ aya bɛɛ a kelen tɛ kuranɛ kɔnɔ wa kuranɛ mun bɛ bɛɛ yaala i bɛ dalu de sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ mun bɛ yamaru di k'a fɔ ko mɔriya de ni kɛli ka kan ala yɛrɛ sigi mɛ o de kan i b'o de dalu sɔrɔ mɛ kuranɛ mun bɛ bɛɛ i ti cɛsi sɔrɔ mun bɛ se ka sɔsɔli kɛ ko nin ye mɔriya lagosi sira dɔ k'i bɛ se k'a sɔrɔ hali n'i bomosi bɛ k'i ka kulusi jala i t'a sɔrɔ a tɛ yen i bɛ dalu de sɔrɔ ala kira ka hadisa la i bɛ dalu de sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ diɲɛ don o don mun b'a jira k'a fɔ ko mɔriya in kan ka sinsin mɔgɔw kan k'u sinsin dɔnni de kan k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ bɛ dɔnni de bolo k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ laban dɔnni de bolo nabila musa y'a ka bere kɛ ka kulu gosi diɲɛ 12 poyira ka bɔ kulu la mɛ a ka jamakulu mun bɛ yen bɛɛ y'i min kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ ten wa qad ulima kullu unasin mashrabahum ko mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen y'u ka miyɔrɔ dɔn o kɔnɔ mɛ sefula o ye nabila musa ye min kɛ mɛ o musa kelen ala tilala ka kabako dɔ jira o musa la o ye kabako jumɛn ye tumana min na ni nabila musa ɲagara a yɛrɛ ka dɔnni na parce que musa kun ye maa ye ni ala kun kumana dɔrɔn ale yɛrɛ bɛ kuma ni ala kumana dɔrɔn a yɛrɛ bɛ kuma fo yɔrɔ dɔ la ala ko ma ko musa i cogo dɔn musa ja kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ala ko ten a k'i cogo dɔn nabila musa tumana min na a ka mɔgɔw y'a ɲininka u ko bani israɛla yan bi jɔnni bɛ yen mun de y'an ka jamana dɔnnibaa ye musa ko ale ala ye gayuru de ala bɛ keleya kojugu a t'o fɛ ala ye gayuru ye kojugu keleya baba don mubalagatul wasfi ala bɛ keleya kojugu i y'a faamuya tumana min na n'a ye nin fɔ a ye ala keleya parce que fɛn mun ka di ala ye jɔn ni ala y'i bonya dɔrɔn ni dafɛn tɔw ko k'u bɛ bonya in segin e ma e ka bonya in bɔ i kan k'a di ala ma ala b'o de fɛ o fɔra dɔrɔn musa ko ale de ye dɔnnibaa ye bi ala ko musa ma ko e yɛrɛ nabi ɲumantɔ e ma dɔnni tigiya segin ka na ni ala ma f'e musa b'o segin ka taa i yɛrɛ ma o tuma musa i ka da la ko jɔn bɛ ne bolo dugukolo kan e ka dɔnni o ka dɔnni na a bɛ n'a fɔ n'i ye miseli turu ji la miseli bɛ hakɛ mun ta ji la e ka dɔnni bɛ o ka dɔnni kɔrɔ ten de mɛ min na o jɔn in jiri la mɛ ala ye yɔrɔ jumɛn fɔ a ye a ko musa ka taa ko majma'ul bahrayni ba fila kɛmɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ mun na k'a ka taa ye k'a bɛ taa o jɔnkɛ in sɔrɔ ye o bɛna a ladɔnniya dɔnniya la a ma sigi ni min ye nabila musa taara a n'a ka kalanden bɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ tamasiyɛn dɔ dira ma o ye jɛgɛ dɔ tun b'a bolo n'o ye jɛgɛ yirannen ye ko ni u kan ka cɛ ye yɔrɔ mun na n'u sera yen jɛgɛ in bɛ ɲɛnama ye a bɛ tunun na donc n'u y'o ye yɔrɔ mun na u ka da la ko cɛ in bɛ yen de nabila ye musa taara
kuma kunta surunya kosɔn tuma min na n'u sera ani qadaru ye ɲɔgɔn ye qadaru o jɔn o ye ala ka nabi ɲuman bɔ dɔ ye mun ye nabi ɲuman dugulen ye ale ye fil hayat hatta al'an u b'a fɔ ni min tɔgɔ fɔ b'a b'i laminɛ k'a b'i laminɛ o yɔrɔ bɛɛ ou bien k'i a bɛ tɛmɛ i na o yɔrɔ bɛɛ o ye qadaru de qadar Musa taara ka taa qadaru sɔrɔ yen mais munna Musa ala yɛrɛ ye a fɔ Musa ye k'a ka taa majma'ul baharayni yɔrɔ la ba fila kɛmɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na munna a ye o fɔ a ye kalan dɔ de bɛ o kɔnɔ espérance dɔ de bɛ k'a sɔrɔ ala tun bɛ se ka qadaru banga ye hali Musa ka so pour que a k'a kalan ye a y'a kɛ mun kama pour que a bɛ fɛ k'a dɔn Musa hadamadenya dɔnniya dafalen a k'a dɔn k'o tayɔrɔ fɛnɛ bɛ ala bolo ala dɔn dafalen o fɛnɛ tayɔrɔ bɛ yen parce que a tun taara ɲɔgɔn kunbɛn ba fila kɛmɛ ka ɲɔgɔn kafo yɔrɔ min na wa i ni cɛ fɛnɛ bɛna ɲɔgɔn ye cɛ min bɛ hadamadenya dɔn a bɛ mɔgɔninfinya dɔn wa a bɛ ala ko dɔnni fɛnɛ b'a la ka fara o kan o de la a ko fo taa majma'ul baharayni yɔrɔ la i bɛ cɛ in sɔrɔ yen mais Musa n'a jɛra ka baara kɛ fo Musa dɛsɛra de o a ye Musa kalan Musa dɛsɛra kalan de la waatini kɔnɔ dɔrɔn Musa dɛsɛra kalan na parce que u donna kunu mun kɔnɔ qadaru ye walan kelen sama ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ nabila Musa ye mankan ci a ko mɔgɔ dɔw ɲɛna ma u bɛ fɛ k'an ta ka ba tigɛ i y'olu ka kurun fara ka walan kelen bɔ mais walan bɔra kurun na a bɛ ka boli ba kan mais ji ma don a kɔnɔ mun na parce que dɔnni fɛnɛ dɔ ye o ye n'o ye mazisɛnya ye qadaru y'o yira a la bon o kun kan ka taa se mɔgɔ minnu ma n'o kan ka kunu minɛ u sera o masakɛ ka mɔgɔw ma olu ko ko nin tɛ kunu ɲuman ye ko ka to kunu in ka tɛmɛ kunu tɛmɛna u taara ka taa se dugu dɔ la u b'a fɔ dugu ma ko nɛnɛwi dugu u y'a sɔrɔ kokobolo dɔ fɛnɛ bennen bɛ yen mais dugulamɔgɔw y'u gɛn k'u t'u dunan jigin qadaru ko Musa ma ko an ka nin koko in jɔ dɛ ko koko in binnen don Musa ko dugulamɔgɔ minnu y'u ban n'u ma sɔn ka anw dunan jigin mais nin bɛɛ ye espérance de ye nin bɛɛ ye kalan de ye u y'a sɔrɔ ko yatimɛden fila bɛ yen u ka nafolo de tun bɛ koko in kɔrɔ qadaru ko k'u k'a jɔ pour que yanni den ninnu ka kɔkɔ mɔgɔ kana na nafolo in ye k'a ta den ninnu ka tiɲɛ kana pɛrdi ko kɛna abuhuma sɔlihan donc i bɛ kuma faamuya caman sɔrɔ parce que ɲumanya fɛnɛ nin baara in nin kumakan in na i bɛ ɲumanya fɛnɛ wale a kɔnɔ u ko o ɲumanya fɛnɛ nafa se den fila in ma k'o tun ye f'u mɔkɛ wolonfilanan de ka ɲumanya nafa seli u ma o don mais u ye ba tigɛ n'u sera bada la yan'u ka se koko yɛrɛ jɔli ma o y'a sɔrɔ nabara dɔ bɛ dugu ma o bɛ munuma na o yɔrɔ bɛ qadaru y'o minɛ dɔrɔn k'o kan kari k'o faga Musa dɛsɛra o ko fɛnɛ kɔrɔ a ko qadaru a ko ne kɔni bɛ ka e tiɲɛnikɛla de ye dɔrɔn donc o y'a sɔrɔ nin bɛɛ qadaru ka kangari da ye n'a y'a ɲininka ko dɔ la a b'a fɔ kana ɲininka ne tana y'o ye kana ne ɲininka i bɛ minnu ye dɔrɔn a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'an tilala min ni kalan bɛɛ la kana ne ɲininka mais ɲininkali de ye Musa pɛrdi dɔnni yɛrɛ bɛɛ sɔrɔli la dɔnni ye tiɲɛ mais Musa ye nin damadɔ mun sɔrɔ nin kɛra damana espérance ba ye Musa bolo a ye den faga mun na ko parce que den in n'a kun kɔra bangebaa fila mun b'a bolo den ka di bangebaa fila in ye kojugu mais a tun bɛna bangebaa fila in yɛlɛma k'u kɛ kafiri de donc a ye den faga kana kɔkɔ a faamuna kuma faamuna donc n'an ko an bɛ taa ni kuma ye yɔrɔ jan a bɛ janya kojugu o ye tiɲɛ Sefula n'i ko an ka sigi ka dɔnni kuma fɔ a ka ca nin y'a ye a m'an fara ka dɔn ka sin ka mujiza dɔw fɔ ka mɔriya nafaw fɔ sinon dalilu ba kɛmɛ de bɛ an sigilen bolo an bɛ mun di mɔriya kan mun tɛ se ka sɔsɔ dafɛn si tɛ yen i bɛ se k'a sɔsɔ an b'a di kuranɛ na k'a d'i ma hadisa dafalen na a diyara n ye an bɛ fɔ kuma an b'a fɔ mɔgɔw ka partager chaque Mamadu kuma an n'a bɛna kari ɲɔgɔn na san lajɛlen min ye consultation en direct ye mɔgɔ ni an ni kuma bɛna kari ɲɔgɔn na san ka walawalali di diɲɛmɔgɔ ma mɔgɔ bɛ se ka weleli kɛ maa min mɔgɔ mana jɔ i bɛ se ka taa whatsapp kan n'i tɛ fɛ i ka lajɛli ka kɛ kɛnɛ kan yan olu ka taa whatsapp sira fɛ mɔgɔw ka partager kanubaw bɛɛ lajɛlen ka émission lajɛ bo k'a ban sabu kabako bɛ yen mɔgɔ min bɛ fɛ u ka lajɛli ka kɛ u ka whatsapp to yen appel la u k'a kɛ appel direct ye 00223 74 48 36 42 n'i ye weleli kɛ n'Ala ka jɛ an b'i reçoit mais whatsapp ta o ta ma nɔgɔ dɔɔnin an bɛ appel jugu ma kɔnɔ appel jugu bɛ se ka weleli kɛ inshallah voilà salamu aleykum maa n cɛ bisimila
Bakari Kulubali. I bamuso tɔgɔ Bakari. Yusuf Dusu Jara. I bɛ fɛ I ka lajɛli ka kɛ jumɛn kan? I ka jɛnatigɛ taabolo. Baara fatugu min ka di I la. Ok. Ok, I bɛ to lamɛnni la. Awɔ. Kuma a ka di I ka walawala dɔ di lajɛli yɛrɛ kan. Alhamdulillah, Sefula, n'i ko ko lajɛli, lajɛli yɛrɛ de ye ko in yɛrɛ fanba ye o. Parce que n'i nana dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka I ka bana cogoya f'i ye, f'a k'i tester ka lajɛ k'a dɔn mun b'i la. An bɛ mun fɔ a tɔgɔ Bakari. Wala Bakari, an bɛ mun fɔ Bakari ɲɛna nin waati in na Bakari degunnen don kosɛbɛ. A degunnen don. Gɛlɛya bɛ Bakari kan. Waati koronnen don a bolo, waati jalen yɛrɛ de don. Et puis a bɛ sɔrɔ min kɛ sisan, a sɔrɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Tuma dɔ la Bakari yɛrɛ hakiliw bɛ fereke, a dusukunna ko ka ca, a ka miirina ka ca. A ka tɔɔrɔ ko n'a ka dusukasi ko olu de ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ nin waati in na parce que nɔgɔya t'a ka kow kɔnɔ nin waati in na a yɛrɛ kɔnɔna fililen don yalima ale ka ɲɛnamaya bɛna to tan wa ou bien yɛlɛma dɔ de bɛna mais an bɛ mun fɔ a ye yɛlɛma dɔ bɛna a ka ɲɛnamaya kɔnɔ yɛlɛma bɛna yɛlɛma belebele bɛna wa yɛlɛma in yɛrɛ ɲɛsinnen don a ma koyi mais diɲɛ ko o ko I b'a sɔrɔ ɲɛ dɔ b'a la n'i ye mɔgɔ sɔrɔ mun ye kodɔnna ye mun bɛ se k'i dɛmɛ ka I ka ko sira dayɛlɛ pour que a ka se ka ɲɛsin ma a kana mɛn ɲɔgɔn kɔ ka munumunu na o tigi bɛ se k'i dɛmɛ kodɔnna ko sira kan donc Bakari ka ko a bɛ nin de bolo nin waati in na mais a kɔni ka sigi a kan k'a fɔ a bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ hɛrɛ bɛna ɲɛsin a ma wa hɛrɛ belebeleba don a bɛna dusukun lafiya ni fɛngɛ sɔrɔ o la nisɔndiya sɔrɔ o la ni Ala ka jɛn inshallah. A faamuna maaw bɛ se ka weleli kɛ maa dama dama na an bɛn'o ta fɛn fɛn bɛ fɛ I ka lajɛli ka taa I bɛ sɔrɔ ka taa WhatsApp sanfɛ sabu bi babu ka girin kabako ko bɛ yen bi maaw ka partager tuma min na karo kɛ maa caman ye bi ka maa caman bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka kɛ nɔgɔyatigi ye bi maaw bɛ se ka weleli kɛ salamu aleykum salamu aleykum bon I bɛ taa WhatsApp kan n'i bɛ fɛ ka kuma privé la I y'a faamu voilà I bɛ taa WhatsApp sanfɛ I bɛ kuma vocal la a bɛ fɛ ka kuma privé la quoi maa fɛn fɛn ta ye privé n'i tɛ fɛ I ka lajɛli ka kɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka taa WhatsApp sira fɛ i ta mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye I bɛ taa WhatsApp sira fɛ n'Ala ka jɛ WhatsApp fɛrɛ bɛ yen I b'a fɔ affiché fila an ka commentaire la cogo 00223 74 48 36 42 kuma ka di I ka walawalali dɔ di filɛli kan maaw bɛ se ka weleli kɛ alhamdulillah Sefula ne y'o de f'i ye filɛli in yɛrɛ de ye ko bɛɛ ye parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ sunna sira ta kira mun nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam Ala yɛrɛ ko ma kuranɛ kɔnɔ wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko kira ti kuma a kun fɛ a bɛ fɛn o fɛn min fɔ I b'a sɔrɔ Ala de b'a wayu k'a ye bon dɔnnibaaw fana bɛ tugu kira de nɔfɛ o siratigɛ kelen kan a bɛ fɔ o de ma ko sunna ka kira ladege donc dɔnnibaa sɛbɛ a ti kuma a kun fɛ mɔgɔw ka ko la I b'a sɔrɔ a bɛ fɛn mun ye a bɛ kuma o de kan o y'a yɛrɛ ka wahayu de ye n'o ye wahayul ilahiya ye Ala yɛrɛ sɔnna ka dɔnni mun kalifa a la voilà o dɔnni espérance min bɛ jigin a kan ka bɔ Ala yɔrɔ dɔnnibaa fana bɛ kuma n'o de ye jɔn kungo kan bon fɛn min ye lajɛli nafa tɛ se ka fɔ ka ban tuma dɔ la lajɛli bɛ se ka hadamaden dɔ mako dilan ka sɔrɔ hali u ma don dalu yɛrɛ baarali kɔnɔ k'a mago dilan sɔrɔ I ma baara k'a ye fɔlɔ ka sɔrɔ I ma baara wɛrɛ k'a ye ka se foyi ma parce que I bɛ se ka saraka dɔ fɔ a tigi ye a bɛ o bɔ n'Ala ka diɲɛ ye degun mun b'a kan a bɛ wuli tuma dɔ la I bɛ hadamaden dɔ mako dilan ten lajɛli b'o kɛ bon tuma dɔ la I bɛ lajɛli dɔw sɔrɔ hadamaden yɛrɛ bɛ ka fɛn yɛrɛ mun laɲini o fɛn kelen
ale yɛrɛ bɛ k'a jigiya k'a fɔ a ka dekun de b'o fɛn kelen kan k'a sɔrɔ ko dɔ de bɛ yen ale yɛrɛ tɛ min yɔrɔ dɔn o de ye ko in yɛrɛ jugumanba ye ɔ fosi se k'o dan kɛnɛmaya ni lajɛli tɛ i y'a faamuya donc f'i ka da la k'a fɔ lajɛli ye fɛn dɔ de ye ala yɛrɛ sɔnnen don ka ilhamiya kɛ jɔn dɔw la k'a di olu ma pour que u bɛ se ka d'avion kungo ɲɛnabɔ sefula an y'o de fɔ an sigilen an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ jaabi dɔw di tuma dɔ la a kow ka girin kojugu an y'o de fɔ ni dalilu bɛ maa min bolo dɔrɔn ni dalilu b'i bolo dɔrɔn i bɛ se k'an ta téléphone na privé la 00223 74 a kɛra diɲɛ mɔgɔ ye hali n'a sɔrɔ i bomosi bɛ mètre 20 bɔ an bɛ ala ta kisɛ wɔrɔ k'a k'i tɛgɛ la naksha la naksha abadan an ti sira d'avion si ye ala ka hakɛ fɔli la o ye kelen ye et puis an bɛ nin mɔrɔya mun ka dalilu dafalen de bɛ an bolo o ye fila ye a sabanan an pɛrɛlen don cɛ o cɛ n'a ka di ye ko deba an ka taa an b'a jirila an bɛ se mɔrɔya kan an pɛrɛlen don i b'a dɔn a b'i kɔnɔ k'i ye dɔnni mun kalan e m'a faamu de n'a sɔrɔ i ye dɔnni yɛrɛ faamu hali i tɛ sɔn ka mɔrɔya lagosi parce que n'i ye mɔrɔya lagosi dɔrɔn i bɛ kira yɛrɛ de lagosi n'i ye mɔrɔya lagosi dɔrɔn i bɛ kira yɛrɛ de lagosi parce que kira yɛrɛ de fɔlɔ ye mɔrɔya kɛ kira ka sahaba bɛɛ ye mɔrɔya kɛ a ka sahaba bɛɛ ala hasan wal husein kira yɛrɛ tun bɛ dugawu kɛ k'u mɔgɔ fila salo i y'a faamuya kira ka sahaba dɔ bɛ yen usman bin al-asi ala ma jɛna ka bɔ a ma a y'i dama kumu ka n'a fɔ ci b'a ɲɛna a ko ala kira ma a ko kami ni ne kɛra silamɛ ye ne bɛ dekun dɔ sɔrɔ n yɛrɛ kun na dimi na demi ale kɛra silamɛ a bɛ ko depuis a silamɛyara farikolo fan dɔ bɛ a b'a dimi a y'o fɔ ci b'a ɲɛna sallallahu alaihi wa sallam o kɛlen ala kira ko a ma a ko i farikolo yɔrɔ mun b'i dimi i tɛgɛ d'a kan i y'a faamu i k'a fɔ bisimilahi siɲɛ 3 i ka tila k'a fɔ siɲɛ 7 o kuma i k'a fɔ a'uzu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru i k'o fɔ a ko ale y'o fɔ yɔrɔ min na a ko yɔrɔ bɛɛ dimi wulila yɔrɔ min b'ale dimi a kɛra i b'a fɔ kami ale da dimi ma sɔrɔ o ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ko fafa'altu zalika fa zahaba Allahu ma kana bi wa lam azal amur bihi ahli wa ghayrahum a ko ale y'o kɛ a ko ale ma daw ma dɛ a ko ale yɛrɛ ka denmisɛnw a somɔgɔw a balimasurunɲamɔgɔw a ko ale kun y'u ladɔnniya kumakan in na u b'a kɛ k'u yɛrɛ salo dimi fɛn fɛn b'u la a ko a bɛɛ bɛ ban a ko wa ale ma daw ma koyi a ko wa maa wɛrɛw fana ale tun b'a kɛ olu ye parce que kira y'a d'ale ma a kun b'a kɛ a yɛrɛ ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya ka tila ka a kɛ maa wɛrɛ ye bati et puis k'a fɔ fɛn dɔ de don ni i ti fɛn mun kunu kɔnɔ dɔrɔn i da bɔ a la olu yɛrɛ bolo maa dɔw bolo asahul kutubi ba'da al-Qur'ani al-Bukhari wal Muslim an b'a f'u ɲɛna Bukhari ni Muslimu ni kumakan ninnu talen de don olu kɔnɔ an ka dalilu bi bɔ yen an k'o to yen u b'u ka cɛba mun nɔfɛ n'o ye Ibn Taymiya ye o Ibn Taymiya a dalilu 100 b'a ka kitabu kɔnɔ mais kuma yɛlɛma fɛ bi o kitabu fɛn o fɛn min bɛ yen n'a kitabu kura fɛn fɛn renouvelé la ka bɔ u y'a bɛɛ effacé ka bɔ a kɔnɔ mais a kitabu kɔrɔ b'anw bolo koyi parce que dɔnni du kɔrɔw de don cɛ tɛ yen mun bɛ se k'an sɔsɔ ne y'o de fɔ hali n'i b'u si i bɛ k'i ka kulisi jala ye i tɛ se an ka taa a faamuna Sheikh Mahamadu Kumamadu an tun bɛ lajɛli kɔnɔ lajɛli ye koba ye a ko maa mago bɛ se ka dilan filɛli kɔnɔ k'a sɔrɔ saraka dɔrɔn u minɛ k'i ta fan f'i ye a y'a sɔrɔ moriya ma k'i kalifa ma dun ye fɛn ma d'i ma o ye filɛli nafa belebele ba filɛli nafa dɔ ye la m'a fɔ bɛɛ lajɛlen fɛn bɛ fɛ k'i ka lajɛli kɛ sa a y'i jigin WhatsApp kɔnɔ kosɛbɛ Sheikh Mahamadu Kuma ka WhatsApp a k'i ka lajɛli kɛ n'a sɔrɔ i kan ka dɛmɛ ni dɛmɛna min ye i bɛ dɛmɛ n'o ye n'a ka kan saraka min kan ka f'i ko bɔ i ka ɲɛnamaya ka dilan Sheikh Mahamadu Kuma a b'o kɛ
aka WhatsApp 00223 vocali maaw ka appel to WhatsApp kan vocali 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 n'i y'a kongo WhatsApp kan fɛ vocali n'ala ka jɛ ni Cheikh Mamadou kuma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma n'an bɔra yen an ye k'a fɔ i bɛ ka kabako dɔ la maa diɲɛ kɔnɔ tuma dɔ jɛma ɲɛ b'i la nin wagati la jɛma bɛ ka faamu kɛ fɛrɛ i bɛ ka kabako min kɛ min y'i ka bolola baki baki tun bɛ masa Solomana tɛgɛ la a tun bɛ Isa tɛgɛ la a tun bɛ Muhamadu Mustafa tɛgɛ la i bɔra ka Musa min ka kisa fɔ a tun b'a tɛgɛ la cɛba o cɛba tɛmɛna jɛtura o jɛtura tɛmɛna a b'a bɛɛ tɛgɛ la Cheikh Bukadari Jilani a b'a tɛgɛ la Ibrahima Niasse a tun b'a tɛgɛ la Cheikh Ahmed Amola Mala a b'a tɛgɛ la Ɲɔrɔn Buye bi a b'a tɛgɛ la a bɛ Mali Sherifu tɛgɛ la Suwala a b'a tɛgɛ la a bɛ Aidara tɛgɛ la k'a daminɛ ka taa yɔrɔ karamɔgɔ fɛ yen a mɔdenw bɛ yen baki b'u bɛɛ lajɛlen tɛgɛ la a bɛɛ tɛgɛ la kuma an y'a ye baki min yɛrɛ b'i yɛrɛ tɛgɛ la mais kɛlɛ bɛ k'a labɛn k'a di hadamadenw ma sabu maaw ka damakasi cayara baki ko la kuma i ka kabako baki mun ni mun b'a la a bɛ mun ni mun kɛ alhamdulillah Sefula an ka baki ninnu ala yɛrɛ tɔgɔ jatiw de don c'est à dire n'i ye ɲininkali kɛ k'an ka bakiw bɛ mun kɛ dɔrɔn kuma kelen dɔrɔn o b'a bɛɛ jaabi ala yɛrɛ tɔgɔ jati n'i ye ala wele a la a bɛ kabako jumɛn k'a la surtout maa bɛ ka wele kɛ WhatsApp kan o k'a kɛ vocali n'i ye ala tɔgɔ jati kabako dama fara ɲɔgɔn kan o bɛ mun kɛ ala bɛ min kɛ dɛ a b'o de kɛ parce que ala ka kabako de b'a la mais ni ala tɔgɔ fara ɲɔgɔn kan kabako a bɛ mun kɛ voilà n bɛna ni kuma ye o a bɛ min kɛ ala yɛrɛ bɛ min kɛ dɛ a b'o de kɛ parce que ala yɛrɛ tɔgɔ jatiw de b'a kɔnɔ ala sɔnnen de minnu ye minnu ti wuli o kabako minnu b'a kɔnɔ olu de bɛ k'a kɔnɔ n'i y'an ka baki in don i tɛgɛ la ala bɛ sɔn a tigi ti fantanya n'i y'a don i tɛgɛ la ni ala kɛmɛ ka dekun mun se i ma i n'a fɔ papiye ko sira la ou bien gɛrisɛgɛ jɔli sira la ou bien e tun bɛ relation ɲumanw kɔnɔ olu sira la i y'a faamuya ou bien e tun bɛ baarada dɔ la baara in tiɲɛna o ko dekun b'i kan ou bien e mana diɲɛ baara o baara sɔrɔ a bɛ dan waati kunkurunin ma i t'o baara laban fo ni i bɛ to munumunu na fo ka taa dɔ wɛrɛ sɔrɔ ani dekun kɔnɔna na a b'o wuli ka bɔ i kan ou bien maa mun bɛ yen kɛmɛ b'a fɔ ko maa mun dawula banna i mana don jama o jamana i tɛ foyi sɔrɔ ni kɛlɛ tɛ hali n'i da don mɔgɔw ka baro la a bɛ k'i bolo kɛlɛ a bɛ k'i bolo balawu ye Sefula an ka baki in bɛ hadamaden yɛlɛma k'i dɛmɛ ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ wa k'a fɔ ko baki b'a kɛ o tɛ koyi fɛn min bɛ baki kɔnɔ n'o ye ala ya gindo ye o de b'a kɛ ala de b'a kɛ i y'a faamuya diɲɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ a dulon bɛ sababu dɔ de la parce que ala yɛrɛ o de fɔ ko kullu shay'in sababun fatabi'a sababa diɲɛ fɛn o fɛn a bɛɛ ye sababu de a ye tugu sababu nɔfɛ donc wasila mun bɛ yen o ye ala yɛrɛ ka wasila de ye o wasila in o ye o juru kelen de ye fo ala yɔrɔ wa o ala tɔgɔ gindo de b'an bolo k'a kɛ wasila ye an ni ala ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ hadamadenw ka ko dɛmɛ de ɲini ala fɛ n'o gindo kelenw de ye wa ala fɛnɛ bɛ sɔn n'o gindo kelenw o de ye n'i t'a dɔn i t'a dɔn sinon ala ya gindo yɛrɛ yɛrɛ de b'an ka baki kɔnɔ ala yɛrɛ gindo o de la n b'a f'i ye mɔgɔ dɔ tun bɛ yen bongosi bilala dɔ a bɛ kulusi sen tigɛ a tun ni an ka maliyɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn kan bon an ka maliyɛn yanni ale bɛ taa fɔlɔ a bangebaga de y'a ta ka taa n'a ye mɔri fɛ yen an ka karamɔgɔba dɔ fɛ yen k'a ka dugawu k'a ye ko pour que ko n'a taara ala bɛ se ka fɔnni k'a ye mais o y'a sɔrɔ o waati mɔgɔw tun bɛ taa taama de ni samiya donda sera u bɛ segin ka na so ka na samiya kɛ ni samiya banna ni tilema ninnu bɛna se u bɛ boli ka taa dɔ ɲini yanni samiya wagati cɛ bon fa taara n'a ye dɔnnibaa fɛ k'a ka dugawu k'a ye pour que n'a bɔra ala ka garisɛgɛ ɲuman d'a ma pour que a bɛ se ka segin so cogo min na o kɛlen dɔnnibaga ko fa ma a ko ne ni waati in sera a bɛ se ka taa a ye don fɔ a ye ka fɛn bɛɛ fɔ a ye a ko mɛ a bɛ segin nin don a bɛ na n yɛrɛ fɛ yen n'ala sɔnna a ma n bɛ dɛmɛ mun di a ma n b'o di aw ma fa seginna ka na ni den ye
anane ne den don an ka dɔnniba cɛkɔrɔba in ye sɛbɛn den kelen ta k'a di cɛkɔrɔba ma k'a di denkɛ ma a ye denkɛ tɛgɛ minɛ a ye dugawu k'a ye mais a ko denkɛ ma k'i bɛ hakili to i ka sɛbɛn in na i kana sɔn mɔgɔ k'i nɛgɛ k'a minɛ dɛ denkɛ ko k'a y'a mɛn ala y'a kɛ a taara taama na a taara Côte d'Ivoire de a kɛra i b'a fɔ ko ala sigi mɛ k'a makɔnɔ ni gɛrisɛgɛ ye a kun donna a mago bɛ fɛn o fɛn min na ale y'a bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ hali na waati ma se mais a muɲuna na waati sera ni hɛrɛ jiginna a fa ko nin ye an ka karamɔgɔ ka dugawu minɛnen ye fa ye den ta tɛgɛ ma ka taa karamɔgɔ fɛ yen ka taa a ko n denkɛ nana alhamdulilayi laɲini bɛɛ sabatira wari fɛn fɛn sɔrɔla a bɛɛ filɛ an nana a bɛɛ d'i ma karamɔgɔ ye a bɛ min ta fitinin na a y'o ta ka bɔ a la a ko n bɛ dugawu k'aw y'a tɔ la a ko a diyara n ye an nana bonya kɔsegin o diyara n ye a ko mɛ n b'a fɔ ye a fɔ den ye a k'a jija a ka hakili to a ka sɛbɛn na mɔgɔ kana nɛgɛ k'a minɛ na o san yɛlɛma denkɛ seginna ka taga a ye mun sɔrɔ san tɛmɛnen a triplera de k'a kɛ yɛrɛ a bɛna samiyɛ mun kɛ so a y'o to yen parce que a ka baara fanga bonyana wari bɛ ka sɔrɔ donc ani dɔ de nana don ɲɔgɔn na o bɛ bonbonsi bila a bɛ kulisi sen tigɛ n t'a tɔgɔ dɔn n t'a dɔn n b'o fɔ cogo min na quoi parce que n t'a dɔn o ye diinɛ yɛrɛ mun ye donc o kɛlen sisan a n'o dɔ ye teriya kɛ sisan o de ko a ma ko est ce que fɛn dɔ tɛ e bolo wa i ka gɛrisɛgɛ ko in na a ko non mais n ti fara i la n ti fara ko la o bɛ nɔbɔ dɛ a tora a b'a nɛgɛn k'a nɛgɛn a nana sɛbɛn yira a la o ko a ma ko mɛ ko nin ye kafiriya de ko nin ye musirikuya ye ka sɛbɛn ni fɛn k'a bɛɛ lagosi kamalen bolo k'a nɛgɛn f'u taara bada la a ko sɛbɛn bɔ i k'a fili ji la ka don kamalen n'a dusukun cɛ ka don a n'a ni cɛ ka don a ni ala yɛrɛ cɛ sisan a yɛrɛ dara mun bɛ ka kuma a fɛ la ka tɛmɛ hali ala kan donc a ye mun kɛ a ye sɛbɛn bɔ k'a di cɛ de bolo ma terikɛ bolo ma a ye sɛbɛn fili fo ba kɔnɔ sen fila a y'o kɛ a ma kalo sɔrɔ a kɛra diɲɛ dugu jɛ o dugu jɛ dɔ bɛ bɔ a ka ko la fo a ka pinɛ bɛna da janti kan a kamana bɛɛ gana ko bɛɛ bɛ ka tiɲɛ a b'o la ten a kɔnɔna fili a se k'a lakali mɔgɔ ye mun y'a nɛgɛ n'o bɛ kulusi sen tigɛ ka bonbonsi bila u bɛ seliji ta la don dɔ la k'u bɛna don misiri kɔnɔ o birilen ale y'a ye o ka guloki kɔfɛla panna baga mun b'ale cɛ la baga mun bɛ o cɛ la kulusi sentigɛla in cɛ la ale ta si 100 b'o la bonya na ale ko ma k'i ye n janfa dɛ c'est à dire an bɛ nin fɔ mɔgɔw ye pour que u ka se ka ko ninnu faamuya quoi ala ko tɛ quoi kira ko tɛ quoi kuranɛ ko yɛrɛ tɛ diinɛ lagosi ni kira yɛrɛ kɛlɛli don ani kira nɔ dɔrɔn sinon i bɛ maa o maa ye k'a sen tigɛ ya bi a daminɛ u mɔkɛw la ka na bilahi a si kun tɛ kulusi sen tigɛ a si bonbonsi kun tɛ jabi da la e ye ala ko ta ka ko bɛɛ kɛ bonbonsi jɔyɔrɔ jumɛn bɛ ala ka alijinɛ foyi i ye kulusi sen tigɛ i y'a jɛn a jɔyɔrɔ jumɛn bɛ alijinɛ don na foyi tɛ yen i tile ala ma dɔrɔn i k'i ŋaniya ɲɛ i ka hasidiya dabila ala mako bɛ nin dɔrɔn de la an ka tɛmɛ n'an ka kuma ye a faamuna kuma kabako bakin a kan ka k'i da dɔ la sabu sɛbɛnden dira kamalen ma a ye fɛn caman na ye ma dɔn ni maa min ye baki ta a bɛ ko caman na ye ni min bɛ ka kuma a bɛ n tɛgɛ la dɛ ne b'a dɔn min b'a la i fɛrɛ k'a ta i k'a dɔn min b'a la sefula alhamdulilayi an ka bololabaki ala sɔnna ka kabako minnu bilala garisɛgɛ don fɔlɔ n'a fɔra ko garisɛgɛ diɲɛ ko bɛɛ b'a kɔnɔ o bɛɛ b'a kɔnɔ dawula ye garisɛgɛ dɔ ye dawula b'a la bonya ye garisɛgɛ dɔ ye bonya b'an ka baki in na relation ye garisɛgɛ dɔ ye relation b'an ka baki in na i ka perdre i ka ɲinifɛn na kuma bɛɛ k'o bɛɛ lasegin ma fo e yɛrɛ kamana bɛ gan i ka ko dilan cogo la ala bolo o b'an ka baki in na jɔn bɛ diɲɛ fɛn o fɛn min ɲini hɛrɛ la ala sɔnna a bɛɛ b'an ka baki in na wa k'a fɔ ko wɛrɛ dɔw tɛ dɛ ala yɛrɛ sɔnnen don cogo min na ala ya gindo min b'a kɔnɔ o de kɛmɛ ka nin fɛn bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn o bɛɛ b'an ka baki in na ni ala ka diɲɛ inshallah an b'a da lajɛbagaw tulo kan baki kɔni bɛ yan baki den dama damani don a man ca mais dɔw bɛ yan maaw bɛ se ka na ka baki in ta maa kelen bɛ k'a labɛn nin ye maa dɔ ta ye
mais comment nous n'a que ma dama be umna labe no ramna ku ulwe ma situ nga ko fe mo diaspora mo bala Mali mo bala Burkina Faso mo bala Ivoire mo bala ma chama mo bala fɛn mo be bakila nafolo bakido ni y'a du tigɛ la a bɛ dabila sima ni y'a du tigɛ la a bɛ maja sima ni y'a du tigɛ la a bɛ relation dayɛlɛ a bɛ gazigɛ nati a bɛ se ka nafolo tigɛ yɛrɛ nati a b'a nati fɛrɛ a bɛ nafolo nati sababu mana dayɛlɛ gazigɛ mana dayɛlɛ nafolo de bɛ suru a bɛ relation caman dayɛlɛ i dalen b'ala i tɛ se ka se yɔrɔ dɔ la bagi min bɛ kɛ sababu i bɛ se n y'o de fɔ masa Solomana tile la bagi de tun y'a ka surusi bɛɛ ala tun kɛlen bɛ ka gindo bɛɛ kalifa bagi de la o de y'a to gindo bɛɛ a kuma kelen fɛnɛ bɛ k'a bɛɛ kalifa bagi la i b'a fɔ ala y'a kalifa la cogo min o la bagi nin bɛɛ ka don i tɛgɛ la n'a b'i tɛgɛ la a bɛ ko caman ɲa a bɛ garisɛgɛ sabati i ka wari tɛ basigi a b'a sabati a bɛ se ka relation caman a bɛ se k'o las'i ma cogo min na mɔgɔ n'i kɛra Mali kɔnɔ n'i kɛra Mali kɔ kan kuma min na damadamanin bɛ yan maaw bɛ se ka weleli kɛ a bɛ d'u ma dasi 20,000 o tɛ kuma inshallah n'ala sɔnna maaw bɛ se ka taa WhatsApp sanfɛ fɛn fɛn ta ye bagi ko ye bɛɛ lajɛlen ka vocal ci joona yanni bagi nin ka ba i ma sabu bagi a dama dɔlen don 20,000 a bɛna di maa damadamanin ma n'a kɛra min ne bɛ balo la Sheikh Mamadu Kuma a fɛrɛ bɛ balo la n'ala ka jɛ inshallah bagi ye min e n'o dɔn bagi bɛ min ɲɛ jɔ e n'o dɔn sinon a bɛ ne yɛrɛ tigɛ la koyi a filɛ n ta ye kumaba yɛrɛ n'i ko kumaba fɛrɛ labɛn yen o fɛrɛ bɛ yen mais nin de b'anw tigɛ la a bɛ ka min ɲɛ an ma dɔn min don o la an b'a fɔ maaw ka taa WhatsApp sanfɛ maa mago bɛ bagi la sisan bɛɛ lajɛlen ka vocal ci WhatsApp sanfɛ sisan yan'a bagi ka ba i ma 20,000 no dasi 20,000 i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔ kan i kɛra diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen n'i kumana kuma fɛ sisan bagi nin b'i lasɔrɔ cogo min na a b'o f'i ye nɛgɛjuru sira WhatsApp 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 n'i taara WhatsApp sanfɛ Sheikh Mamadu Kuma a b'i jaabi maaw ka vocal ci fɛn fɛn mago bɛ bagi la dasi 20,000 nin damadamani an sera ka yɛlɛ min ye plateau kan a tɔ bɛ yen mais nin ye mɔgɔw ta labɛnnen nin bɛɛ ka kan ka bɔ o la i fɛrɛ k'i weleli kɛ joona i ta ka se ka labɛn a k'i lasɔrɔ joona non nin ye mɔgɔw ta labɛnnen nin ka kan ka bɔ de inshallah voilà ni min weleli kɛ i ka gami n'i ka ami a bɛɛ lajɛlen ani ka sababu i kɛra cɛ i kɛra muso fɛn fɛn ka ɲi ma fɛn fɛn bɛ se k'i kisi kuma b'a bɛɛ de don a kɔnɔ n'ala sɔnna ala tɔgɔ don masaya fɛn fɛn dira Solomana ma ala tun y'a bɛɛ don bagi la Dawuda bagi ka maaw karaba a bɛɛ tun bɛ bagi nin la ala yɛrɛ de y'o kɛ ala yɛrɛ de y'o kɛ ça veut dire bagi ye koba ye ni surusi bɛ diɲɛ ko ko la bagi de don kosɛbɛ tɔw y'a dafala ye masakɛ o masakɛ mana kɛ artiste ba o artiste mana ba kɛ i b'a sɔrɔ bagi b'a tɛgɛ la o la an b'a fɔ maaw kana ta 00223 74 49 48 36 42 74 48 36 42 i taara WhatsApp sanfɛ Sheikh Mamadu bagi la ok maaw ka taa WhatsApp sanfɛ fɛn fɛn ta ye bagi ko ye n y'o de fɔ masa Solomana bagi tun b'a tigɛ la a tun bɛ masa Solomana tigɛ la a tun bɛ Ahamada Bashiru Naziru Zurumati Zuma Kɛnati Izi Zulfajiri a tun b'a tigɛ la a tun bɛ Shamsu Shumushi tigɛ la min Fatumata fa ye Asani Useni fa bagi tun b'a tigɛ la a tun bɛ Imam Useni tigɛ la a tun bɛ Asani tigɛ la a tun bɛ Badara Aliyu tigɛ la a tun bɛ Ayimaw tigɛ la a tun bɛ cɛbaw tigɛ la masa Solomana y'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ bagi ala tun y'a gindo bɛɛ ta a ka fanga a gindo a tun bɛ bagi la a ka Dawuda gindo ala tun y'a don bagi la a ka nafolotigɛ ala tun y'a don bagi la fiɲɛ sokɛ ka panna ala tun y'a gindo don bagi la jinɛw ka karaba ye ala tun y'a gindo don bagi la mɛlɛkɛw k'a bila a ka ɲamaro kɔnɔ ala tun y'a gindo bila bagi la buraku kun kololen b'a ye ala in bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ye masakɛ fɛn fɛn koba ye ala kun kɛlen bɛ ka bɛɛ kɛ masa Solomana ye k'a gindo de bange bagi la kosɛbɛ o la kuma fɛrɛ ye nin ala tɔgɔ de ta kabako min kɛra Solomana ye kabako min kɛra kiraw ye bagi ni ala kalikaw de don n'i y'a ta kuma ko ten n'i y'a ta ala yɛrɛ de kalela i bɛ don da la i tɛ to ten a b'a ala k'a yir'i la tiɲɛ yɛrɛ la i ye ko dɔ ta sabu ala yɛrɛ kalekan dɔ bɛ ala kalela ko dɔ kan ni jɔn ye nin kɛ ale ala bɛ nin kɛ kuma kɛlen bɛ k'olu kalikaw ne ta k'olu don bagi nin kɔnɔna la
nafolotigiya b'a la o donnen b'a la masaya donnen b'a la sankɔrɔta donnen b'a la e maa min mana bagi ta e ni ɲɔgɔnnaw cɛla an ma kan a tɛ kɛ kelen tuguni ala b'i bulon ɲɛ ala b'i ka ayiba bonya n'u ta ye a b'i ka dawula bonya n'u ta ye a b'i ka garisɛgɛ bonya n'u ta ye o la fɛn fɛn mago bɛ bagi la bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp sira fɛ an y'o de fɔ a bɛ ka di maa ma dasi 20,000 nin bagi min filɛ an bolo nin ye maaw ta labɛnnen nin bɛɛ kan ka bɔ ka taa jamana kɔfɛ a camanba bɛ min kan ka bɔ sabu a dilanni kuma kɛlen bɛ ka position bɛɛ lajɛlen ta a bɛ se ka labɛn cogo min na k'i lasɔrɔ teliya la wala o de y'a to bagi min kɔni bɛ yan ni maa min mago b'a la i bɛ se ka weleli kɛ joona o la i ta ka se k'i lasɔrɔ joona fɛrɛ bagi nin ka se ka don i tɛgɛ la ka kabako k'i ye ni min bɛ ka kuma i fɛ a bɛ n tɛgɛ la n ta ye kumaba ye fɛrɛ a bɛ ka min ɲɛ ne b'a dɔn n tɛ taa kɔ n bɛ da n'a ye n bɛ wuli n'a ye n bɛ sunɔgɔ n'a ye n bɛ voyage n'a ye n bɛ taa fan o fan i bɛ bagi in tɛgɛ la sabu ne b'a dɔn bagi bɛ min ɲɛ jɔ ye min bɛ n t'a kɔnɔ n b'a dɔn a bɛ ka min kɛ n m'o dɔn hali ni mɔgɔ m'o fɛ e min bɛ ka ne lajɛ e n'a dɔn o ja gansan tɛ ko ye a bɛ ka min ɲɛ n m'o dɔn i fɛnɛ k'a ta i ka ko kana kɛ gansan ye taa whatsapp sanfɛ 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 fɛn fɛn mana taa n'ala ka jɛ baki bɛ di o tigilamɔgɔ ma Sheikh Mamadu kuma fɛ kuma i ka kabako dan dun alhamdulillah sefula an ka daga in daga in ye daga labɛnnen de y'an bolo i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na surtout ok an ka taa kabako da kuma i ka kabako da nin an ka daga in i n'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a bɛ taa kɔfɛ cogo min na i yɛrɛ ɲɛ bɛ o la ani an b'a labɛn yan minnu fana bɛ Mali kɔnɔ yan an b'o kɛ cogo min na bon daga in labɛnnen de don hadamaden minnu bɛ yen n'i ka ko bɛɛ jɔlen don minnu ka ko bɛɛ tiɲɛna k'a tiɲɛ yɛrɛ k'a tila k'a jɔ k'i ka ko bɛɛ tiɲɛ ou bien i ka ko bɛɛ arrêtera ou bien i yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ bon ne ka ko tɛ ko gansan ye mɔgɔ dɔw de donna n ka ko senkɔrɔ k'a bɛɛ tiɲɛ i b'a fɔ dabali i n'a fɔ dabali ko sira ou bien suya ko donna i ka ko kɔrɔ nin fana bɛ adamaden ka ko bɛɛ tiɲɛ ka i ka ɲɛnamaya ko bɛɛ tiɲɛ o bɛɛ kɔfɛ bana jugu fana tila k'i minɛ tuguni i yɛrɛ tɛ bana minnu siya dɔn ka tila ka don garisɛgɛ ko la ka garisɛgɛ bɛɛ ɲagami i yɛrɛ mɔgɔ bɛ yen n'o bɛ layidu ta i ye k'a fɔ k'a b'i dɛmɛ i n'o o si tɛ laban parce que a dan y'a kuma fɔlen n'o bɔra la dɔrɔn ɲɛ tɛ sɔrɔ a ko la se fila an ka daga in ta daga in b'i ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen ala b'i dɛmɛ ni daga in sababu ye k'i ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ lajɛlen saniya k'a segin i ma k'i ka garisɛgɛ sira dayɛlɛ depuis mana koli daminɛ an bɛ dati mun d'i ma koli la depuis mana a daminɛ i yɛrɛ bɛ commencer ka sababu minnu natɔ ye ani i b'i ka dayɛlɛ minnu i ka da minnu yɛlɛtɔ ye ani i b'a ye i ka relation minnu bɛ yen n'u kun perdue la ka tila ka i bɛ k'a récupérer cogo min na ani i bɛna ye kanu bɛ ka don mɔgɔw la cogo min na i bɛna ye i bɛ ka bonya minnu sɔrɔ i bɛna ye i bɛ ka dawula minnu sɔrɔ i bɛna ye garisɛgɛ bɛ ka dayɛlɛ ka bila e la fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ e kun tɛ ka minnu y'i ɲɛna i tɛ minnu yɛrɛ sɔrɔ ka kɔrɔ depuis i b'a dɔn ko ala yɛrɛ de y'a bolo don i ka ko la sisan ko ala y'a yɛrɛ gindo de b'i ka ko la sisan se fila an ka daga in n'a y'a di e ma e yɛrɛ bɛ kabako mun y'a la ani e bɛ mujiza minnu y'a la e bɛ fayida minnu y'a la e yɛrɛ de bɛ se ka caman fɔ o la ne bɛ dɔ fɔ e ye mais e man'a lajɛ e yɛrɛ bɛ se ka caman fɔ ne ma mun fɔ e ye donc an ka nin daga in ye kabako belebeleba de ye an bolo surtout siri gɛlɛn kɛmɛ ka mɔgɔ minnu ka ko bɛɛ lajɛlen jɔ parce que ni siri ye hadamaden sɔrɔ siri ye garisɛgɛ ka bana de ye siri ye garisɛgɛ ka bana de ye hadamaden farikolo bɛ bana k'a kɛnɛya garisɛgɛ fana bɛ bana ka tila k'a kɛnɛya donc n'o bana gɛlɛn ye hadamaden sɔrɔ i b'a sɔrɔ i bɛ mɛn tiriki tɔrɔkɔ la o de la i bɛ maa ba kelen mankan mɛn n ye mɔriya kɛ yan fɛ n y'a don yan fɛ n y'a bɔ yan fɛ a si ma nafa ɲɛ ne ye se fila o b'a sɔrɔ siri gɛlɛn dɔw de b'a tigi kan a tigi ka dolo dɔw de tiɲɛnen don a ka ɲɛnamaya sira dɔw de datugulen don ale yɛrɛ bɛ dibi dɔw kɔnɔ a t'a ɲɛ dɔn fiyewu k'a sɔrɔ a b'a dɔn fɔlɔ n ka ko kun tɛ ta ne ka ko tun bɛ sira jɛlen kan a tun bɛ sira tilennen kan n kun bɛ ka sababu caman sɔrɔ n yɛrɛ sigikun tɛ ni mun ye mais n balila ka na ye n ka ko bɛɛ lanɔgɔra k'a bɛɛ don dibi la n t'a dɔn n b'a kɛ cogo di su ni tile a bɛ b'o la ka n'ale yɛrɛ dɛsɛ a ka silamɛya la ka n'a dɛsɛ hali ni mɔgɔw ɲɔgɔn cɛ a bɛ hadamadenya ɲuman mun kɛ a bɛ dɛsɛ o bɛɛ la ka n'a b'o la mɔgɔw bɛ n'a fɔ ko danga de b'a kɔ parce que a tun bɛ tan
a ma mɛn a ka ko bɛɛ tiɲɛna a sɛkira ta sen fila hadamaden kelen o kelen bɛɛ n'i ka siri cogoya don parce que hadamadenw dolo tɛ kelen cogo min na ni siri ye hadamaden dolotigi dɔw minɛ a b'u ka ko bɛɛ lanɔgɔ o tuma ni ala y'i bɛn ni maa ye mun ye kodɔnna ye mun bɛ se k'i dɛmɛ k'i bɔ ni degun kɔnɔ k'i ko ka se k'i dolo bɔ nɔgɔ la k'i yɛrɛ ka gɛrisɛgɛ bɔ nɔgɔ la k'i ka gɛrisɛgɛ bɔ bana na k'a bila kɛnɛya la k'i ka gɛrisɛgɛ bɔ siri kɔnɔ k'a bila fɔnini kɔnɔ k'a bɔ dibi la k'a bila nɔrɔ ni yelen kɔnɔ ɔ sen fila nin y'o kabako daga dɔ de n'i ye nin daga in sɔrɔ ala b'i dɛmɛ i mako bɛ diɲɛ fɛn o fɛn min na sen fila kolen kɔfɛ i b'a bɛɛ lajɛlen récupérer wa kelen kɔfɛ i bɛ hɛrɛ fɛn fɛn sɔrɔ a kɔfɛ k'a fɔ ko mɔgɔ de bɛna sɔrɔ k'a bɛ i k'o hɛrɛ in tiɲɛ tuguni o kuma tɛ a la mɔgɔ mɔgɔ bɛ labɛn dɔ kɛ i tɔgɔ la juguman sira kan i sigi k'a tigi lajɛ dɔrɔn wa a tigi fana t'i dogo e la dɛ debi mana daga koli daminɛ mɔgɔ ma n'a sɔrɔ baara jugu de don i b'a tigiw ye wa ni a tigilamɔgɔ ko k'a bɛ segin a kan tuguni i b'a ye wa a bɛna kɛ cogo min na a bɛɛ bɛ jira i la i bɛ sigi k'a lajɛ a bɛ k'o cogo de la n'ala ka jɛn sabu dan fɛrɛ a bɛ kɛ bitɔn de kɔnɔ an b'a kɛ bitɔn kɔnɔ ka yiriw bɛɛ k'a la a bɛɛ kelen n'a seri ma yen nɔ i bɛ se k'a lamara cogo min na i b'a lamara ten i ka a ɲɛ bɛ f'a tigi a ɲɛ bɛ f'a tigi o cogo la a faamuna n'ala ka jɛn kabako da filɛ siritigɛ da i ka ko mana ɲaami cogo cogo k'a ferekelen bɔ pewu k'i ka ko dilan ka i yɛrɛ k'i sago ye i ka ko basigilen tɛ k'a basigi dan de b'a kɛ n'a fɔra ko da bɛ taa d'i ma dan tɛ ɲun ka taa dɛ a bɛ kɛ bitɔn de kɔnɔ k'a ci i ma k'a ci a ci sira fɛ i mana kɛ fan o fan ni maa min ka mɔgɔ bɛ mali kɔnɔ o ka wuli ka se musabugu la Sheikh Mamadu kuma fɛ yen ka na da ta maliyɛnw maa min bɛ région na ne nali ka di mun a bɛ fɛ a ka ci ma mun de bɛ jamana fan o fan da bɛ kɛ nin de kɔnɔ n'a siri ma kan ka kɛ cogo min na i bɛ ladɔnna olu la dan fɛrɛ da dama damani bɛna ta ka dilan maa ye nɔgɔya fɛrɛ la dasi 20,000 da talen o kɔfɛ ka bula nɛgɛ foro kan je pense que ɲɛnamaya dilanni alhamdulillah se fila ni mɔgɔ min y'o sɔrɔ dasi ba 40 k'i ka ɲɛnamaya a siri a ma jigiya ni ala sɔnna i bɛna dɛmɛ ala bolo mun bɛ i yɛrɛ kamana gan i ka ko la sirijugu tigɛlen ka sɔrɔ ka ko bɛɛ ɲa ka tila ka ko bɛɛ bila en place i bɛna kabako ba de se fila an ka baki diɲɛ mɔgɔ si t'a ta k'i to gɛlɛya kɔnɔ ko ala t'i bɔ a kɔnɔ diɲɛ mɔgɔ si t'a ta k'i to jɔrɔ kɔnɔ ani kangamu kɔnɔ ko ala t'i bɔ a kɔnɔ mɔgɔ si t'a ta k'i to fantanya kɔnɔ a saamɛ bɛ ala la ka baki to i tɛgɛ la k'i ka tila ka wele ko fantan bolo si tɛ baki don a tɛgɛ la k'o bolo bɛ tila ka kɛ k'o tɛ foyi sɔrɔ ka bila a kunna ala tɛ sɔn ala kalenkan de b'a la se fila an tɛ kuma dalilu kɔ an bɛ kuma ni dalilu de ye parce que an bɛ fɛ mɔgɔw ka baki ta u yɛrɛ k'a lajɛ hamina ko fɛn fɛn min b'i la mun ye papiye ko ye i ka jɔrɔna ko bɛɛ lajɛlen i ka ɲɛnamaya kɔnɔ baki ta dawula ko de jɔrɔ bɛ e la baki ta parce que mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ fɛn b'a kunna mais hali a ka société ou bien a ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na a kɛda mɔgɔ kanuya bonyenen tɛ baki ta se fila n'i ye baki ta baki jalan tɛ o fɛn wɛrɛ b'an accompagner an t'o bɛɛ bɔ réseau kan n'o sera i ma n'ala sɔnna n'o sera i ma o tɔ kɛcogo bɛ f'i ye ka fara a kan baki jalan dɔrɔn tɛ fɛn dɔ b'an accompagner ka taa a n'o bɛ utiliser n'i y'o utiliser ka fara a kan se fila i yɛrɛ mana mun ye o la o bɛ lakalili bɔ parce que an mago b'a la mɔgɔw ka baki ta u ka tila ka kabako y'a la k'an wele ka jaabi di an ma o de b'an nisɔndiya n'i ye dɔw ɲininka olu bolo sitanɛ baara de bɛ baki na billahi ala yɛrɛ tɔgɔ jati de don kabako de b'a la conséquence t'a la parce que a ko ka teli cogo min na sans conséquence o t'a la conséquence fosi t'a la ne b'o de fɔ ni e ye ala wele a k'i sɔn ala ye sɔn a tilala ka e janfa ko i sara ou bien ko dɔ ye e sɔrɔ ala min sɔn de a ye janfa de donc ala deli mun b'a kɔnɔ kisi ni tanga de y'a ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen assurer baki kisi ni tanga kɛmɛ k'a assurer diɲɛ fosi tɛ yen ko bɛ mɔgɔ sɔrɔ a la ni hɛrɛ tɛ fɛn mun dabɔra hɛrɛ ɲini kama n'i ye tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ o la o dɔw ma minɛ dɛ donc a ma dabɔ o kama n'ala ka jɛn inshallah a diyara n ye an b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan nin ye da ye mais a ji bɛ kɛ nin de kɔnɔ da tobilen kɔfɛ an ye da sigi an bɛ ji nin de bɛ kɛ kɔnɔ da ji de filɛ ne bɛ bɔ ka taa si ma sirijugu dabalijugu ɲɛɲinijugu ko ko mana kɛ min kɔni ye juguya fanfɛla ye ka sirijugu ni fɛnw bɛɛ tigɛ dan dabɔlen b'o kama i mana don ko la i bɛ jamana kɔ kan i kɛra Algérie i kɛra Maroc i bɛ fɛ ka taa kɔfɛ jamana kan i tɛ ka ɲɛ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya ko la danni ko o kɔfɛ i ka bolola nɛgɛnin ta i k'o don i tɛgɛ la kuma je pense que ɲɛnamaya assuré la o y'a assuré n'ala ka jɛn bagi b'an tɛgɛ la an tɛ kuma fɔ k'a fɔ ko fɛn dɔ t'an tɛgɛ la k'a fɔ ten bagi b'an tɛgɛ la chef la yan bɛna f'i ye an b'an profiter
ni ala sɔnna lendi nata an ka fɛn dɔ bɛ yen an bɛn'o bila sen kan an tun b'a kɛ mɔgɔ minnu bɛ na so kɔnɔ yan an b'a kɛ olu de an b'a kɛ kolonkura de la kolonkura la n'an y'a kɛ kolonkura la kabakoba de b'a la an t'o bɛɛ fɔ réseau kan parce que n'i y'o fɔ o y'a damana kumaw ye quoi an b'a baara kɛ kolonkura la k'a ban k'a nasi n'a fɛn k'a kɔnɔ sen fila ni mɔgɔ ye o sɔrɔ o ye kabako ye dɛ mais an ka bi kuma bɛ dan ni baki kan an bɛ tɛmɛ o kɛrɛfɛ mais an bɛna labɛnw kɛ a yiriw n'a fɛnw ɲininen don an fɛ ka ban n'a baara banna i bɛna ta pour que diaspora k'a ye n'a bɛnna alamisa ma oro n'ala sɔnna n'a bɛnna tɛnɛfɛrɛ ma n'a bɛnna don o don ma i bɛna yira bɛɛ la mɔgɔw k'a ye a bɛ baara mun kɛ a n'a ko bɛ taa cogo minnu na kabako minnu b'a la sefula i bɛ mɔgɔ dɔw ko o la bilahi sefula dɔgɔkun kelen bɛ dafa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tigi bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ a b'a bɛɛ lajɛlen a bɛ segin ka fɛ mais komi fɛn ninnu ye mun ye ni kuma sera mun ma don min na an bɛ o de fɔ mais n'ala sɔnna an bɛna se o ko ma a diyara n ye n'ala sɔnna kuma min fɔ kosɛbɛ ka lajɛbaga bɛɛ fo an y'o de fɔ baki ye damadamani ye maaw bɛ se ka weleli kɛ whatsapp sanfɛ vocal WhatsApp appel k'o to vocal maa min mago b'o la nɛgɛ la 20 dasi 20 k'i bɔ i ka gɛlɛya nin kɔnɔ k'a yir'i la ko dɔnni ye fɛn dɔ ye a b'an tigɛ la a bɛ ka min ɲɛ an b'o dɔn i yɛrɛ ɲɛ cilen tɛ e min bɛ k'an filɛ i ɲɛ cilen tɔ ni dɔ bɛ ka fara kan ni dɔ bɛ ka bɔ a na e b'o dɔn i ɲɛ cilen tɛ fɛnkɛ fɛrɛ bɛ yen da fɛrɛ bɛ yen ni maa min fɛrɛ mago b'a la siri juguya maa min bɛ ka don ko la n'i ka ko tɛ ka ɲɛ i ka ko tɛ ka basigi nin fɛrɛ ta n'a y'i ja fila bɛɛ ta kɔni je pense que o ye garanti mais ni o se t'i ye ni min se b'i ye da bɛ yen dasi 20 bagi feere bɛ yen dasi 20 a fila bɛɛ bɛ se ka ta ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka ta ka di i ka mɔgɔ ma i bɛ se ka ta ka di i ka famille ma n'a y'i ja i bɛ se ka ta ka di i ka masurunya mɔgɔ bɛɛ ma i ni muso bɛɛ lajɛlen k'a ta je pense que muso garisɛgɛ bɛ dayɛlɛ u ka relation bɛ dayɛlɛ e min bɛ furu la e fɛnɛ ta bɛ dayɛlɛ a b'i dɛmɛ i ka ko caman na fɛn fɛn mago b'a la bɛɛ lajɛlen ka taa whatsapp kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka jigin whatsapp kɔnɔ 00223 74 48 36 42 74 48 36 42 kuma i ka kumakan laban bi émission kɔnɔna la alhamdulillah sefula an ka kumakan laban an bɛ diaspora ninnu de fo kosɛbɛ u ka cɛsiri la ka tila ka an minnu bɛ mali kɔnɔ yan an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka RNI ka cɛdenw fo ka tila ka i ka moriw fo dɔw caman ɲini u fɛ ka tila ka dɔw caman k'u ye k'a f'u ye maa min b'a fɔ i bɛ dɔnni kɛlɛ i b'i yɛrɛ de kɛlɛ a bɛ n'a fɔ i b'i jɔ ala kɛlɛ ɲɛma maa si se ka ala kunbɛn cɛ o cɛ y'i jɔ ala ɲɛma i disi bɛ fara fila ye i disi bɛ fara fila ye sefula bilahi hali furu mɔɲɔmɔɲɔ a t'i ye maa si tɛ se ka jɔ ala kɛlɛ ɲɛ dɔnnibaa kɛlɛ o ye ala kɛlɛ de ye fanga min bɛ dɔnnibaa la ala fanga de don cɛ tɛ yen muso tɛ yen k'i bɛ se ka jɔ ala kɛlɛ ɲɛ donc an ka k'o di ala ma dɔrɔn n'ala ka diɲɛ a diyara ye an bɛ kuma fo kosɛbɛ bi an ye reçoili min kɛ ka tila ka nɔgɔyali min kɛ diɲɛmɔgɔ ye an b'i fo b'a dɔn bagi a kelen bɛ dilan min na mɔgɔ mun y'a dilan o b'a dɔn mais nɔgɔya kama k'a da dɔnni na a ka da la nɔgɔya kama an bɛ diɲɛ wagati min na diɲɛ ka kalan ni dɔnnibaa ko a bɛ se ko la a ma kan ka gɛlɛya a bɛ ko dɔ nɔgɔya ni nɔgɔya kɛra e fɛrɛ e kan ka min kɛ dɔnnibaga ye i b'o kɛ o la maaw bɛ se ka weleli kɛ ka taa whatsapp sira fɛ 00223 74 48 36 42 salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu a k'an bɛ diɲɛ wagati